Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Foli ani tanni ani waliɲumandɔ an b'o ta ka di diɲɛ selege naani cɛ ani muso denmisɛn ani makɔrɔba aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna farajɛla k'aw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sɔgɔlen don an ka site la site Mandi site de la référence Zigri Plus numéro 1 de l'actualité musulmane aw minnu abonnenen don a la foli belebeleba ye aw ta ye aw ka foli sugandilen don k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a di aw ma kuma bɛɛ wagati bɛɛ aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni wagati in na k'a fɔ a ye an ma sɛgɛn aw ma ɲinɛ a kana sɛgɛn wa a kana ɲinɛ a ka émission Mandi don aw minnu sigilen don ka émission in kɔnɔ juma o juma nin y'a sigilen ye aw minnu bɛ aw ka baara bɛɛ bila k'aw sigi ka nin émission in kɔnɔ a kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ayiwa sa nin y'a daminɛnen dɛ n'o ye jumɛn ye Lamini Dawu ka fayida Lamini Dawu ka fayida juma o juma a bɛ sigi aw ye Zigri Plus ka ɲininkɛlikɛla ani émission kɛba o y'a balimakɛ n'aw denkɛ ye Sila Gawulonjɛ ye ni karamɔgɔ Lamini Dawu an bɛ s'a ma juma o juma émission tɔgɔ ye Lamini Dawu ka fayida émission in a ye nafa se diɲɛ fan bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna farajɛla an ye émission in nɔ caman ye o de kama ni émission in kuma sera dɔrɔn dɔw b'u ka baara bɛɛ dabila ten coyi ka sin ka u ka téléphone ta k'u connecté ko Lamini Dawu ka fayida heure sera Lamini Dawu salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yana an ka filɛlikɛ jamaw fo an bɛ sɔli ɲuman bila an ka kira sanumanba in kan an b'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima kulika wal hadi lima sabaqa nasir al-haqqa bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim haqqa qadrihi wa miqdar al-azim. Amin ya rabbi. O kɔfɛ an bɛ foli bila diɲɛ seleke naani mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma an kanubɔ ani an lapasabaw ko kuma fɔlen ko tɔ dalama ye bi na an kɔni sigilen don an ka émission Mandi kan an bɛna bilasirali dɔ di mɔgɔw ma ka lɛrikan dɔ di mɔgɔw ma parce que adamaden diɲɛ fɛn o fɛn waritigi b'a ka wari jaga bɔ n'a ka wari dɔntigi fana b'a ka dɔn jaga bɔ n'a ka dɔnni ye bon kelen fana adamaden ɲuman fana b'a ka adamadenya ɲuman jaga bɔ fanda t'o la waritigiya t'o la ni kuma ɲuman de Ala ka kuma ɲuman don an da ya rabbi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ni morikɛ yɛrɛ mankan ye kabako morikɛ Lamini Dawu aw b'aw sigi ka min ka fayida ta kuma bɛɛ n'aw bɛ nafaw sɔrɔ a la n'a bɛ jaabiw di anw ma morikɛ de sigilen filɛ nin Lamini Dawu kabako morikɛ dɔnni bangenen tigi ani dɔnni min ma bange o tigi parce que dɔnni ye fila ye dɔnni min sɛbɛnna min ma sɛbɛn dɔnni min ma sɛbɛn Ala y'o fanba di morikɛ min ma Lamini Dawu n'o ye dɔnni finman ye parce que ale ka dɔnni caman ye o fɛnw de suyala dɔnni kow de k'a fɔ ko mɔgɔ don subaya o ko tɛ dɛ k'e to i sigiyɔrɔ la e mana kɛ diɲɛ fa o fa k'i mago ɲɛ en tant que ji bɛ yen k'e mago dilan ji la Lamini Dawu e mana kɛ diɲɛ fa o fa en tant que bɛlɛkisɛ bɛ yen ka Lamini Dawu t'a nɔ la k'e mago dilan Lamini Dawu suya dɔnni tigi Lamini Dawu émission ye a ye nafa se mɔgɔ caman ma an yɛrɛ ye jaabiw ye an ye jaabi caman ye wa an ye preuve caman sɔrɔ fɛnɛ bi an bɛna baro mais baro tɛna janya bi n'Ala sɔnna parce que morikɛ sen bɛ kirike dɔ la a kan ka ci kunkurunin dɔ kɛ bi n'Ala sɔnna puis jamaw fɛnɛ sigilen don k'a kɔnɔ bon bi ta tɛna janya a kɔni a y'a sogolen to morikɛ i n'a fɔ émission tɔgɔ b'a fɔ cogo min na Lamini Dawu ka fayida bon bi n bɛ fɛ i ka taa ni kirisi ye parce que an ye dɔ fɔ laturu kan émission tɛmɛnenw la an ye dɔ fɔ Ala tɔgɔw kan ani yiriw kan bi n bɛ fɛ an ka don kirisi kɔnɔna na n'Ala sɔnna ma an bɛ se ka bɔ ka dakuruɲɛ damadamani di kirisi kan o ye diɲɛ mɔgɔ bɛɛ mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ baara de la o i bɛ fɛn o fɛn na kirisi dɔ filɛ nin ye donso ka arafu de don arafu bɛ se ka mɔgɔ dilan mɔgɔ ɲinina bɛɛ ye Ala ka ni sababa ya rabbi. N'i bɔra sisan n'i bɛna bɔ i ka da de fɛ i b'i jɔ i b'a fɔ tu bisimilayi n'i ye cɛ ye siɲɛ 3 n'i ye muso ye kun i b'a fɔ tu bisimilayi siɲɛ 4 c'est à dire i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ la ne taatɔ filɛ nin yɔrɔ in na ne ye sonsan ye yanni ne ka segin ne ka kɛ sogoba ye i jija i ka nin fɔ i ni Ala cɛ la siɲɛ 7 i k'a mun ɲɛna a ka ca Ala fɛ i t'i bɔ ten k'i bɛ don ten siga kɔni t'o la o ye wulibali a ye minnu minɛ an ka donsobaw kɔ an kɔni ye kalanden fitininw ye o kɔfɛ kun n'i bɛ taa mɔgɔ ɲɛyɔrɔ la i b'a fɔ c'est à dire invitation ko ninnu place ɲini ninnu ni fɛn ninnu bon hali fangala ko b'o la Ala k'an kisi a juguman ma ya rabbi
i jɔ k'i tɛgɛ fila di ala ye i b'a fɔ tu bisimila ye wara bilen yɛlɛla jiri kan a tɛgɛ langolo a da langolo a bolo langolo yan'a ka jigin a tɛgɛ fala a da fala a kɔnɔ fala i jija i ka nin fana kɛ siɲɛ 7 i k'a mun ɲɛna i mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn k'i bɛ to o yɔrɔ de la n'ala sɔnna ma n'i taara i ni hakilisigi ni basigi bɛ na i bɛ sɔrɔ ko min fana ɲini ala fɛ ala bɛ ko dɔ k'i ye i ma deli ka mun faamu siga kɔni t'o la ala ni kira sɔnna o faamuna Lamindaw an bɛ taa ni baro ye ɲɛfɛ dɔɔni hali bi an bɛ to kirisi kɔnɔna na i n'a fɔ i yɛrɛ ye faama ko min fɔ sa mɔgɔ dɔ bɛ yen san misalila bin kɛra kan k'a minɛ k'a datugu kaso la Lamindaw bɛ se ka ko dɔ kɛ o tigiw ye o kuma bɛ a dama mais yan'an ka so ma fɔlɔ n bɛ fɛ i ka fayidanin dɔ di o kan kirisi la bon n'ala sɔnna ma o tɛ ku gɛlɛn faama ko fan o fan ni a b'i ka yanni ka taa yanni ka taa bon an bɛna ko dɔ kɛ mun yɛrɛ parce que kilisi dɔw a ka suma parce que bamanan bɛ marali de kɛ marali bɛɛ t'i b'a fɔ juguman bon n b'a fɔ kɔfɛ mɔgɔw nka i mana kɛ kɔfɛ cogo cogo i ka mɔgɔ bi yan bɛɛ kan ka bɔgɔ biriki mangani dɔ bili i ka so bɔgɔ biriki t'i mara k'a ja ko don a tɛ maga k'a goya ko don i ka mɔgɔ de wele fanga la ko fan o fan na i y'a faamu bɔgɔ biriki nin ta sisan i y'a faamu i ka masa Solomana a den 3 ci bɔgɔ biriki in kan i b'a saraka ni saraka ɲuman jumɛn de ye c'est à dire nin kuma mun filɛ nin ye n'a bɛ sen na c'est à dire biriki in ma se ka jɔ biriki in ma se ka bali yɛrɛkɛli la nin kuma in ka yɛrɛkɛ k'a ban pewu dusukun ani kɛwale la o saraka d'a kan i k'i jɔ yɔrɔ dɔ la i k'a fili k'a ben sira camancɛ la a ka yɛrɛkɛ a fɔ a tigi ɲɛna k'a fɔ ko ka t'e sigi i bɛ taa ka n'a min siga kɔni t'o la Allahu akbar siga kɔni t'o la parce que n kɔntalen don o de bɛ n bila nin kuma na n'o tɛ n'a ka di n ye n b'a fɔ ni mɔgɔ in wele a ko kama n b'o kɛ nin tile filɛ diɲɛ maa bɛɛ mɔ fɛn min ka di ne ye dɔrɔn ni m'o fɔ la e k'a kɔrɔbɔ i ka tiɲɛ fɔ komi waati t'an labɔ n'o tɛ n'i ye telefɔni bila sisan émission tɛ se ka kɛ siga t'o la adamaden n'i bɛ kuma dɔrɔn kuma ni ala cɛ la a sigilen don adamadenw de lafiyali kama an m'a dabɔ waso kama an m'a dabɔ yaada kama dɔnni ala ka di ma de n'a dil'i ma i ka mɔgɔ mago ɲɛ n'a hakili sigi i ka mɔgɔ mago ɲɛ ni bonya ye i ka mɔgɔ fana ɲɛ ni hinɛ ala b'o de ɲini na ala sɔnna ma an ka dɔnni ko in a sigilen don o de kan parce que suya kɔnɔ an bɛ fɛn caman kɛ a bɛ mɔgɔ dabaliban ko tɛ parce que ala ye fɛn o fɛn da tulo bɛ don fɛn fɛn la i b'a sɔrɔ ala y'a kɛbaa di nka ni n'a kɛbaa de ma kɛɲɛ e bɛ kuma bɛɛ langari i y'a faamu bon toujours an ka ko caman kɔnɔ ni nin kuma fɔli ɲɛna n balimakɛ nka n'i k'i sigi k'a fɔ ko ziri YouTube kumaw ka ca Facebook kumaw ka ca bɛɛ t'i b'a fɔ bɛɛ e ka ala minɛ e ka giribukɛ yɛrɛ wele e k'a kɔrɔbɔ ta voilà n'i y'a kɔrɔbɔ ni tiɲɛ bɛ dɔnni na ni tiɲɛ tɛ dɔnni i bɛn'a dɔn quoi ala sɔnna a ma sisan Lamindaw i ye min fɔ o ye yanni ka taa voilà yanni ka taa fangaso la mais ne ka min ma mɔgɔ min minɛna k'a datugu ka ban c'est à dire mɔgɔ min datugura kaso la quoi bon ni datugula bon yamaruyali de bɛ kɛ dɔrɔn i k'i tɔgɔ fɔ mun datugulen don o tɔgɔ fɔ ɲɛna dɔrɔn bon komi ko sɛfan tɛ tɔnɔ 2 ɲɛ bon o tɛ Lamindaw ka sɛfan sannen siga kɔni t'o la Lamindaw ka sɛfan tɔnɔ 2 b'a la ayi tɔnɔ 2 b'o la an bɛ sɛfan bari ye n'i ka mɔgɔ bɛ yen mun bɛ se k'a ji min n'o tɛ yen Lamindaw yɛrɛ b'a min n'ala sɔnna a ma i ka mɔgɔ min bɛ kaso la dɔw bɛ da i ye a bɛ bɔ siga kɔni t'a la Allahu akbar a bɛ dibi mun na ala bɛ dibi fara ala ni kira sɔnna a ma parce que dumunifɛn di ninnu an y'o dabila an ka baaraw kɔnɔ n tɛ hali o kilisiw bɛ yen an b'a kɛ ji la k'a d'i ma a fufu dumuni dɔ ka dɔrɔn mun donnen don kaso la ni a ni mɔgɔ bɛ yen mun bɛ ba la dumuni dɔ d'o ma i ka taa di kaso la den ma bila a bɛna fara a kan n'o tɛ balo la a d'a ba ma bon n'o si tɛ kun yɔrɔ b'a la mun ni si tɛ kelen parce que dɔnni kɔnɔ foyi tɛ mun tɛ se ka kɛ n'i tɛ mun dɔn dɔrɔn a fɔ i tɛ nin dɔn ala ka nin sababa ni problème bɛ mɔgɔ minnu da la an minnu ka mɔgɔ bɛ kaso la ni bin kɛra minnu kan i bɛ se ka morikɛ wele i mana kɛ fan o fan n'i bɛ Mali kɔ kan 00223 kɔfɛ 75 00 33 45 aw minnu bɛ Mali kɔnɔ 75 00 33 45 n'a ye morikɛ wele a yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Murabugu ma Murabugu mairie yɛrɛ i bɛ to mairie yɛrɛ la n'i ɲɛ ci ka na kɔrɔn fan fɛ dɔrɔn i bɛ tile fo Lamindaw ka du kɔnɔ n'a y'i diya i bɛ se k'i to mairie da la i bɛ morikɛ wele o tɛ morikɛ an bɛ taa ni baro ye ɲɛfɛ
sisan ni mɔgɔ min ka fɛn tunna walima n'i ka mɔgɔ tunna bon fɛn tunun yanni an ka don i ka o baara kɛ mɔgɔ ye fɔlɔ c'est à dire i bɛ fayida kunkurunin di mɔgɔw ma o la fɔlɔ n'i ka fɛn tunna i bɛ nin fayida in kɛ walima n'i ka mɔgɔ tunna i bɛ nin kɛ pour que a bɛ ye. bon n bɛ se ka fɛn kelen di mɔɔ la ka se 2 ma o tɛ fɛn tunun dɔrɔn ye e bɛna taa voyage de la mobili ko gɛlɛyala ou bien i bɛ ko dɔ de la ko dɔ de gɛlɛyali bɔ i ka fɛn tunun ko la sani n'i ka fɛn tununnen don komi fɔlɔlaw mun na a fɔ la ilaha illallah ne ne ye n ka nin fɛn ye min Mamadu Rasululahi far'a kan i mana fɔ diɲɛ fɛn fɛn la i b'a ye wa n'i y'a ye n'i ma Mamadu far'a kan n'a tununa a t'i ye tuguni siga yɛrɛ kɔni t'o la o kelen e ye voyage kɛla de ye i taatɔ i ka da i kɔ sɛmɛ i ka da la i k'a fɔ la ilaha illallah ne ye n ka du kalifa ala mɔ ni sigila min Mamadu Rasululahi far'a kan e bɛna sɔrɔ du kɔnɔ kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ bana tɛ siga kɔni t'o la wa n'i nana i b'i kɔ sɛmɛ ne far'a kan siga kɔni t'o la o faamuna ni ala sɔnna ma ni mɔgɔ min ka fɛn tunna walima n'i ka mɔgɔ tunna i bɛ se ka lamɛnnidaw wele a bɛ se ka solution min kɛ a la a b'o kɛ n'aw bɛnn'a la o tɛ walima fayida min dilen filɛ e ma e k'o ta i k'o kɛ k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye o tɛ parce que bamananw ko tɛ banga kusa janfa ye an ye émission sigi o de kama an bɛna mɔgɔw dɛmɛ lamɛnnidaw ka fayida a bɛ fayidaw di kow kan adamadenw kamana guwanen don ko minnu na u ka se k'a ta k'a k'u yɛrɛ ye k'a sɔrɔ u ma taa se mɔgɔ wɛrɛ ma u ma taa se dɔnnibaga ma u ma nafoloba kasabi bilen a bɛ ten wa lamɛnnidaw yɛrɛ bɛ yen nɔ hinɛ mansa don makari mansa don n'aw sera a ma ayiwa a fana tɛ mɔgɔ ko gɛlɛntigi ye fana voilà an kɔni y'o dɔn a la an ka baara daminɛ ni sisan cɛ an ma foyi sɔrɔ ko in na ni tɔgɔ duman tɛ an ma mɔgɔ si kelen sɔrɔ fɔlɔ ko min y'i plaint ko karisa an ye wari di Lamini ma an mago ma ɲɛ an m'o mɔgɔ sɔrɔ fɔlɔ voilà bon n'i ye émission min ka continuer fana mɔgɔw de bɛ ka weleli kɛ an ye nin kɛ a ɲɛna an ye nin kɛ a ɲɛna walima an ye lamɛnnidaw yɛrɛ wele ka nin baara in k'a fɛ a ɲɛna donc o b'anw yɛrɛ tɔ la encourager o bɛ courage don anw na ka émission kɛ kuma bɛɛ ni ala sɔnna a ma mais an bɛ taa ni émission ye ɲɛfɛ lamɛnnidaw an bɛna kirisi kɔnɔ tuguni parce que e ye dɔnni wagandɛ de ye n'i tora k'i firifiri dɔrɔn dɔnni bɛ cari ka bɔ de inchallah an bɛ taa garisɛgɛ kɔnɔ parce que diɲɛ laban in na bɛɛ bɛ ka gere nafolo de kan n'a t'i fɛ bi balima t'i la teri t'i la sinji t'i la est-ce que kirisi bɛ se ka wari di mɔgɔ ma bon kirisi bɛ se ka wari di mɔgɔ ma ni dugu jɛla parce que toujours m'o de fɔ fɛn ninnu caman bɛ yen a bɛ dépend yanni tile de ka bɔ parce que n'i y'a ye fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ ko kana sɔn tile ka bɔ dalila caman de b'a la parce que tile bɔ waati e mana fɛn fɔ k'o ye fɛn ɲuman de ye tile bɛ sigi mɔgɔ o mɔgɔ kan ala bɛ hinɛ ni tin di dɔw la kuma yɛrɛ kɔrɔma de y'o ye i y'a faamu nka n'i y'a dɔn i ka ko dafalen don parce que o bɛ se ka kɛ nka ne yɛrɛ sigilen don base dɔ kan i bɛ se k'i sigi o kan o tɛ problème ye nka ni dugu kɔni jɛla kɔni toujours n y'o de fɔ tile bɔtɔla i tɛgɛ ja ala ye k'i ɲɛsin tile ma i b'a fɔ tile bɔla tunga ka taa bin tunga tile ma to tunga ne gɛrɛsɛgɛ kana jɔ ne gɛrɛsɛgɛ kana ban i y'a faamu o fɔ siɲɛ 3 n'i ye cɛ ye ne muso ye fɔ siɲɛ 4 o tile kɔni t'i bɛn fiyewu ko tile bɛ bɔ ka taa bin dibi la k'e tɛ wari dɔ sɔrɔ mun bɛ nisɔndiya o ye kilisi surumani an bɛ se ka mun di an balimaw ma tile bɔla tunga ka taa bin tunga tile ma to tunga ne ka sɔrɔ a kana jɔ bi tile kɔnɔ ala ni kira sɔnna a ma n'i y'o kɛ kɔni siga kɔni tɛ o garisɛgɛ sɔrɔ i b'o garisɛgɛ kɔni sɔrɔ o don i y'a faamu parce que toujours m'o de fɔ garisɛgɛ filɛ garisɛgɛ qualité ka ca bɛ nasɔgɔ ɲini ani mɔgɔ bɛ kobakɛ la olu tɛ kelen voilà parce que ninnu kɔni bɛ di olu ye ko dafaw ye mais ni mɔgɔ bɛ kobakɛ la e yɛrɛ b'a ɲɛɲini de e bɛ fɛn jumɛn de ye e yɛrɛ fɛn min ye n'i y'o ɲɛdɔn a ka ca ala fɛ nkalon bɛ tigi ye parce que kuma an bɛ se k'a fɔ nkalon don parce que nkalon bɛ tigi n'i taara o sira kan parce que o y'an yɛrɛ ka taabolo ye quoi n'i taara o sira kan i bɛ sɔn ka cɛnw ye kow la nka n'i b'i ka taa sira dɔn a ka ca ala fɛ i ka ko caman bɛ kɛ bilikanboli ye dɛ bilikanboli dun ɲɛ sirilen mɔgɔ t'i bɛn waati dɔn ala ka nin sababa ya rabbi k'a yira aw la toujours lamɛnnidaw buruju gosi c'est en course a bɛ ka taa quoi voilà buruju gosi in bɛ sen na ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'a kɛ
a kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko n bɛ n sa don dɔ parce que anw yɛrɛ denmisɛnnin an m'o de fɔ n'a fɔra ko karisa a buruju gosi dɔrɔn k'u bɛ t'i sa don de f'i ye bon o tɛ quoi en général voilà et Lamine Dawu ye a expliqué an ye émission tɛmɛnenw la an ye faamuyali caman sɔrɔ a la n na fili dɔw y'a kɛ nɔ ouais mɔgɔ caman y'a kɛ dɔw yɛrɛ ko ko ni o y'a sɔrɔ olu bɛ Mali la ou bien olu terikɛ dɔ de y'o ci ne ma ko b'a fɔ ko terikɛw ka kuma fɔ n k'o tɛ n ko dɔnni ye kelen dɔrɔn de ye i y'a faamu parce que buruju gosi in bɛ dabɔ mun kama e yɛrɛ fɛn min ye n'i y'a dɔn dɔrɔn i bɛ lafiya o siga t'a la i y'a faamu parce que adamaden nin fɛn tɛ se ka kɛ i m'a dɔn de n'i y'a dɔn dɔrɔn i b'a kɛ i y'a faamu i bɛ fini mun don o de bɛ f'i ye i kan ka baara minnu kɛ o bɛ k'i ye jiri mun kan ka f'i ye i yɛrɛ ye fɛn mun ye o fana bɛ f'i ye ne kɔni fɛ n'o bɛɛ fɔli ɲɛna kɔni i ta tɔ bɛ kɛ mɔrilaja de ye o ne tɛ kabako don i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ wari la tiɲɛ fɛn bɛɛ la parce que i ka sarakati belebeleba bɛ yen fitinin bɛ yen i y'a faamu parce que sarakati bɛɛ ni a ka mɔgɔ don parce que dɔw yɛrɛ bangebaa yɛrɛ b'o ka yɔrɔ furan k'a pan quoi i y'a faamu ma ɲɛ sɔrɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ so bɛ soɲɔ kɔnɔ bi n'i sera so kɔnɔ n'i ma se soɲɔ kɔnɔ ma n'i ko i bɛ kuma lakali so in kan i laban i bɛ nkalon de tigɛ ala ni kira sɔnna siga t'o la k'a yira aw la toujours burujugo in kɔni a bɛ sen na ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'a kɛ promotion jumɛn de tali a la bon buruju kɔni n'i b'a kɛ toujours a laɲini don i tɔgɔ ani i ba tɔgɔ ani i wolola si min na n'o dɔnna kɔni toujours ne y'o de fɔ ne ka fɛn o fɛn ne yɛrɛ b'a kɛ mɔgɔ ye telefɔni na siraw fɛ ne t'i wajibiya f'i ka wari di ne ma parce que n'i ma den i yɛrɛ la o bɛ na ni bolo tununmi de ye ne b'a kɛ de i bɛ prévu ne yɛrɛ ko alhamdulilayi mun ka di i ye i b'o de kɛ n'i kɔni y'a ci alhamdulilayi n'i m'a ci fana ala kama de ye ne s'a ma ala bɛ ne ka sara kɛ siga t'o la buruju kɔni o 3000 de 3000 i y'a faamu sarakati mana bɔ a kɔnɔ n'i ko k'a kɛ cogo f'i ye n'i ko a Lamine Dawu n dalila e ka ne ka sarakati bɔ a banna n'i ma da ne la yɛrɛ sarakati in bɔ cogo n b'a bɛɛ détaillé an ti don mɔgɔ kan siga t'o la siga kɔni t'o la an ka fili faamuyali sɔrɔla o la a bɛ sen na bon minnu bɛ fɛ k'a kɛ o numéro kofɔlen kelen don a bɛ weleli kɛ n'aw kɛra Mali kɔ kan 00223 75 00 33 45 minnu bɛ Mali kɔnɔ 75 00 33 45 Lamine Dawu a sigiyɔrɔ bɛnnen don Murabugu ma Murabugu mairie yɛrɛ kɛrɛfɛ ten cɔyi n'i sera mairie da la i bɛ se ka weleli kɛ n'i ye weleli kɛ i ni morikɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kabako morikɛ min tɛ i n'a fɔ tɔw bɛɛ tɛ i n'a fɔ bɛɛ dɛ voilà ne ma ɲuman sɔrɔ n ma ɲuman sɔrɔ i bɛ to yala yala la i bɛ bɛn ni ɲuman ye a bɛ n'a fɔ ni fiyentɔ ka kɔgɔ binna dugu ma bɛlɛ nɛnɛ dabɔra dɛ u y'a caman nɛnɛ sa mais n'ala sɔnna ma n'u sera Lamine Dawu ma u bɛ n'a dɔn ko ja tiɲɛ bɛ kow la parce que ko in daminɛ ni sisan cɛ an ni mɔgɔ ma tigɛ ɲɔgɔn na an ni Lamine Dawu yɛrɛ ma tigɛ ɲɔgɔn na an ma mɔgɔ ye ko min y'a filɛ n'i ma fili ko in bɛ kalo bɔ sa o n'a ma ca n'o ye ou bien bura voilà a ka ca kalo ye voilà mɔgɔ dama min mago ɲɛna a kɔnɔ o de ka ca minnu ye faydaw ta k'a kɛ n'u mago ɲɛna o de ka ca minnu yɛrɛ u ka baara di Lamine Dawu ma n'u mago ɲɛna o de fana ka ca voilà donc k'a yira aw la toujours a y'a sɔgɔlen to Zikiri Plus la an de bɛ ɲumanw bɔ ka yira aw la ka tiɲɛtigiw bɔ ka yira aw la ni taama ma ban bolo fifa tɛ ban émission tɔ man jan bilen mais n bɛ kumakan dɔ di Lamine Dawu ma a bɛ fayida kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ di examenkɛlaw mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn dan kɛ a mana kɛ ɲɔgɔn dan sugu o sugu a kɛra polisi concours ye a kɛra gendarme concours ye a kɛra ekɔlidenw ka examen fɛnw o concours sugu o sugu ni mɔgɔ min bɛna kɛ fayida teliman dɔ dɔw la yanni an ka se yanni n ka fayida di komi kuma kɔnɔ bamananw ko ten adamaden i bɛ fɛn o fɛn da la i k'i jija a ka to i dusukun na wa i k'i jija i k'a kɛwale kɛ parce que bi bi in na an mɔgɔ 4 de bɛ yan ne yɛrɛ ka zikiridala man di n'o ye Mamutu ye ka fara e yɛrɛ silancɛ kan an'an ka kameramani n'ale kelen don sababu ye diɲɛlatigɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ la ka hɛrɛ sɔrɔ ka fara ne yɛrɛ Lamine Dawu kan bon ne yɛrɛ kɔni bɛ se ka mun fɔ mɔgɔ ye bi k'a ta sisan na ka taa bila bi 0 heure la
mɔgɔ duuru dinuko la e b'a furakɛ fi sabilillahi ndi dɔrɔma fi ye o ne yɛrɛ ka bonya ye bon cameraman ka bonya mɔgɔ bɛ mɔgɔ duuru cɛ t'o la muso t'o la n'i ye wele i tulu bara gɛrɛ la min maja dilan ka di ma ni tulu in ka ban ni maja ko ye cɛ ni cɛn tɛ i bɛ n'o dɔn filanan n'o ye mun ye sabanan ye n'o ye n ka zikiridala ye mɔgɔ bɛ yen i y'a faamu ko gɛlɛya dɔ de b'i kan sisan taama wɛrɛ ko t'o la yɛrɛ de gɛlɛya yɛrɛ de b'i kan diɲɛlatigɛ yɛrɛ de b'i fɛ ka nege b'i la pewu ji dɔ soli n bɛ ji dɔ dilan i ye i b'a kɛ nasi ye i bɛna dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ bɛ k'o la bon e yɛrɛ sila ja ye e ta bonya bɛna kɛ jumɛn de ye mɔgɔ de bɛ yen mɔgɔya jugu de b'e kan o tɛ cɛ la o tɛ muso la baarayɔrɔ la baya kelen san n y'o layiru kan di k'a ta sisan na fo zurɛri di dɔrɔmɛ min n'a mɔgɔ si fɛ ala ni kira sɔnna a ma bon kɔfɛ n bɛ segin kɔ i ko a fayida di examen fan o fan n'i bɛ taa i jija an filɛ nin ye juma de la an bɛna di suratul ikilasi de kan bɛlɛden saba ta dɔrɔn i k'a fɔ Lamini Dawu de ko ten Lamini Dawu labatoli kɛ tɛ o a bɛ bɛlɛ in baara a ye fɛn min don a da fɛ e tɛ se k'a bɔ o bon fɛn bɛɛ ye kanu de ye i ma fɛn min kanu i tɛ se ka wari bɔ o la i y'a faamu bɛlɛden saba ta i k'a fɔ ko gerebuke de ko k'e k'a kɛ e t'atɔ don fɛn min na e de b'o dɔn e ni ala cɛ bɛlɛ kelen o bɛlɛ kelen kulo wɔlɔ siɲɛ saba kala bɛɛ la i t'atɔ i k'a fɔ e ye ala bili ɲɛ ka kira bili kɔ i y'a faamu ka Jibirila minɛ i tɛgɛ kɔnɔ Jibirila ma deli ka taa ci la ka bɔ sanfɛ ka na ci la ala kira fɛ wala o ma deli ka lupe i t'atɔ filɛ ni ci min na a kana lupe bɛlɛ in bili i kunna i ka taa ci in na n'i taara ci in fana i y'a ɲini cogo min na ala fɛ dɛ wa a bɛ kɛ ten na bɛlɛ in bila ji la i k'i ko a la bɛlɛ in mari i ka so kɔnɔ n'ala sɔnna ma i bɛ ala jɔyɔrɔ o ci la ala ka nin sababa ya rabbi wa ko yanni zurɛri cɛ k'a daminɛ san fo ka taa se zurɛri ma a da sera fɛn damadɔ min ma mɔgɔ minnu mago b'olu la i bɛ weleli kɛ dɔrɔn Lamini Dawu ka numéro la a ma se k'i ka wuli ka na weleli kɛ dɔrɔn n'i ye weleli kɛ dɔrɔn a bɛ dilan k'i to i sigiyɔrɔ la weleli bɛ kɛ numéro jumɛn na 75 00 33 45 n'i ye weleli kɛ o la yanni zurɛri cɛ mais ni zurɛri sera dɔrɔn o y'a bannen dɛ voilà ko a bɛɛ bɛ segin a nɔ la o tɛ yan voilà bon ni fɛn min daminɛna diyagoya o bɛ ban fɛn min tɛ ban o ye ala ka masaya ye bi ye juma ye an bɛ dugawu kɛ ya rabbi ala ka juma hɛrɛ d'an ma an b'a fɔ aw ye ko assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu a k'an bɛn juma wɛrɛ